رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين إياك نعبد آمين وإياك نستعين إن صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين Josi Sedou ne biye juma ye biye lahoroma donye ala batu ani ala nyini wali sodi ka do juma dunya fe do ka nga fara ka kosobe sabula Allah ta'ala min na ye nyeda jabbar ko ale ye nyeda Muhammad wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabiyu kata se kirawo ikado ani cido ma wali sodi ka do kira min na folala benye na ale de labana o de Muhammad wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikado adali me Madina ikado misiriba saba mi nabi ko fo diɲɛna nin bɛɛ lajɛlen sababu ye kira Muhammadu ya Rasulullah an b'a ɲini Allahu ta'ala fɛ ala min n'ale masa saniyali i kulo gɛlɛya la hawla wala quwwata illa billah ala min ni ale de masa saniyani masa min n'a ka masaya ka kɔrɔ masa bɛɛ ta ye masa min i k'a dɔn ni diɲɛ bɛ wuli ka min don a ka masaya la o de ye subhanahu wa ta'ala i k'a dɔn ala min n'ale ye kelen ye an b'a ɲini Allahu ta'ala fɛ ala min n'ale de ye diɲɛ da ka diɲɛ da Muhammadu kosɔn mɛlɛkɛ wuludanew ka taa se jinɛw ma ka taa se diɲɛ kulubaw i k'a dɔn ani diɲɛ bajibaw ani kwajibaw ma o subhanahu wa ta'ala ale de ye kelen ye an b'a ɲini a fɛ a k'a ka alaya kama anw ka nin jamana in k'a kisi ka jamana in danga ya rabbi ala ko k'a ka alaya kama k'o kɛ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay limaniya koyi ya Rasulullah ya Rasulullah يا رسول الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله الله أكبر جون سيدو min ye kira Muhammadu ye n'a bonaw ka taa se k'a dɔn min ye magan ye k'a dɔn kureshi minnu bɛ yen min ye magan ye k'a dɔn alikababa min bɛ yen o kosɔn alikuranɛ lazimi baraka kama ya rabbi ya rabbana ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga fɛn min ɲɛsinnen b'anw ka jamana ma Allahu ta'ala b'a dɔn a binyɔrɔ a n'a tiɲɛyɔrɔ n'a dilanyɔrɔ Allahu ta'ala b'a dɔn min ka ɲi jamana in ma ya rabbi an y'a ɲini Allahu ta'ala fɛ ala k'an ɲɛsin a ma ala k'an kanu n'o ye ala k'o hɛrɛ sɔrɔ an ka jamana kan an ka jamana den min bɛ yen n'i bi deguna Mali kɔnɔ Mali kɔkan ya rabbi an y'a ɲini Allahu ta'ala fɛ subhanahu wa ta'ala a b'i ka degun in danga bɔ i kan ya rabbi Allahu ya rabbi Allahu yɔni sedi k'a dɔn jamana den min bɛ yen ni hami b'i la a kɛra cɛko ye a kɛra musoko ye ya rabbi Allah ya rabbi Allahu ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye wariko ye k'a dɔn ti ko gɛlɛn ye k'a dɔn yɔrɔ min o ɲɛdɔnnen don ya rabbi a tigi ala k'u bolo bɔ wari in kan k'a sura an kan journaliste Seydou maa min b'a la i bɛ mobili boli fɛrɛ minɛ i jɔ tanja i bɛna don métro kɔnɔ Paris i jɔ fɔlɔ kɛ ka dugawu minɛ jaw bɛ Segu sira la a f'a ka jɔ jaw i ti fɛrɛ minɛ k'i jɔ fana ala kan'i ci n balimamuso kwa min b'i bolo k'i b'a kɛ nana a bila kɛrɛfɛ te in premier sigi sa i ka dugawu minɛ dɛ dɔgɔtɔrɔkɛ kana pikiri kɛ waliden la dɔgɔtɔrɔ Sumare kana pikiri kɛ dɔgɔtɔrɔ Sumare k'i yewe bi ma kɔnɔfara in bila bi Sumare Allah Jɔn selu an ka jɛ k'an bolo kɔrɔta sanfɛ n bɛ dugawu kɛ a fɔ Usmane Madan Sherif Hayidara Basaden yan'a ka taa Kuduba kalanyɔrɔ la a ka nin dugawu in minɛ bani a fɔ ɲɔrɔn Sherifukɛ ye a k'a ka dugawu in minɛ Asharafa Jɔn Selu a fɔ Talakaw ka Amadu Hadi Tale a ka disa in bila sa a ka dugawu in minɛ dɛ Muntaka Tali b'a la Futakata e b'o bɔ a la cogo di ale ka dugawu de ka suma mun de ka tɛ dugawu kɛ mun de ka tɛ wari di a bɛrɛ ta Futaka don Futaka ya dun ye fonisere ani dugawu di ye mun de ka kala tubabu kala a juguyara aw ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله بسم الله الله Ami ya Rasulullah kulo gela sa wari yoro bane do abi soro la hawla wala quwwata illa billah ami inna lillahi wa inna ilaihi raji'un seru nan do men binasa alhamdulillah ami anana alaka na Allah
kado bana ita fo aka premier ministre ni sa bubu ko ala ka hakili nyuma dana ma ala ka ke ma fo ni sa Allah flaje tege gwa jara sa alhamdulillah rabbil alamin kapip kaka fere fon la jeli dara cɛ kelen kanu kama o ye Muhammadu Rasulullahi ye i ka micro wuli dɔɔni i kuma ka tɛmɛ a kɔrɔta mamuta akai wa a kɔrɔta de ka kɔrɔta yɛrɛ ana su ɲɛna de akai ayiwa mbala cogo bɛ di Jolti Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don ni bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info 7 o don info 7 i k'a dɔn wulikajɔ kɛlen don sɛbɛnnikɛla ka jateminɛ na i k'a dɔn min ye gouvernement yɛlɛmani ye o bi kɛ journaliste Seydou i k'a dɔn n'a fɔra ko cɛkɔrɔbaw bɛ bulon kɔnɔ Allahu taala nin d'a la journaliste Seydou i k'a dɔn premier ministre ale na to a nɔ na o yɛlɛmani kɔni hakilina bɛɛ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɛlɛmani bi kɛ sɛbɛnnikɛla sɔmina k'a fɔ ministre tan kɔni bɛ yen magate k'olu la olu bi tu u nɔ na a ministre ta in u bɛɛ lajɛlen dun ye baara kɛ wa sɔmin kɛra k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fɔlɔ Maliki Kulubali kiiritigɛlaw ka ministre sɛbɛnnikɛla ko Maliki nafuradama ministre ala ka n'a bila bi la a ma san bɔ nka malidenw sɔmina ka da kiiribulon la u sɔmina ka da kiiritigɛlaw la sabula kɛwalew ani jateminɛ minnu bara ka kɛ o b'a jira k'a fɔ jɔnka la Mali kiiritigɛlaw i k'a dɔn u bara ka segin u ka minan kɔnɔ minan min n'o ye kiiritigɛli ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Maliki Kulubali Ibrim Boubacar Keita a nege tɛ malidenw na bilen i k'a dɔn malidenw diminen don a kɔrɔ lala Maliki ka kiiritigɛ ko ɲuman o bɛ sɔn ka kɛ sababu ɲumanba ye min b'a to mɔɔw na ɲin'a kɔ fɛn caman na sɛbɛnnikɛla ko maa filanan n'o ye ministre ye sɔmin kelen don cɛbilen dara mɛ ministre des affaires étrangères coopération internationale an ka jamana cɛ ani jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔli sɛbɛnnikɛla ko cɛbilen donnen don n'a sɔnna ka don ministre so kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ hakilina minnu b'a la bɛn kelen don ma yan'a ka kɛ ministre ye kɛlɛ minnu ni kuma minnu b'a da o de ye jamanajɔ ye sɛbɛnnikɛla ko cɛbilen na furadama ka n'a bila bi la a ma dunu fɔ a ma bala fɔ nka jamana yɛrɛ ka kan ka ɲɛnabɔ sira minnu na ani jamana wɛrɛ cɛ i k'a dɔn sɛbɛnfuraba minnu bɛ jamana kan ani kungoba minnu bɛ jamana kan n'a ɲɛ kan ka fɔ kɛnɛbaw kan a fɔbaa ɲuman ye cɛbilen ye a dun nafuradama ka n'a bila bi la cɛsiri minnu kɛra a fɛ ani wulikajɔ minnu kɛra a fɛ o dɔnna n'o y'i bɔ yen général Ibrahimu Dayiru Danbɛlɛ sɔrɔdasiw ka ministre sɛbɛnnikɛla ko ko y'i ja a fɔ cɛ in ma nka sɔrɔdasiya kɔni dɔnni kɛlɛ dɔnni kuma ɲuman fɔli sɔrɔdasiw ye ka dusukolo d'u la o tɛ nkalon ye sɛbɛnnikɛla ko politiki maa tɛ hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ politiki maaw ka bolo kan nka sɔrɔdasiw ye yɛlɛma kura min kɛ bi i k'a dɔn ko ɲɛdɔnna sabula sɔrɔdasiw bara ka sebaaya min da bamanjuw kan hali n'a bɛɛ lajɛlen tɛ lakali i k'a dɔn caman dɔnnen don n'o bɔra yen sɛbɛnnikɛla ko a ko Aruna Moribo Ture i k'a dɔn denmisɛnninya tɛ kɛlɛ sa dusukundaya de bɛ kɛlɛ tiɲɛ maa bolo denmisɛnnin jin ni funankɛni wa Bamakɔ ka den do koyi maabaw dɛsɛra yɔrɔ min a wulila k'i jɔ n'o sara de ye a n'a ka denmisɛnninya a ko papu maa kalannen don maa lakodɔnnen don wa Mali bɛɛ lajɛlen bɛ kamalennin in bonya fo k'a fɔ k'a to ten ka sababu kɛ a ka majigi ye sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn ni maa caman kun d'a jateminɛ nka a kun bɛ se ka kɛ balawuba ye jamana ma min ka jugu kɔrɔfɛla kɛlɛ ye o de ye balonda kɛlɛ ye a ko balonda kɛlɛ min kun bɛ dugumana na papu na furadama ni sisan cɛ ka kɛ minisiri ye farikoloɲɛ minisiri a ma kalo caman bɔ a sera k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ gɛlɛya yɛrɛ n'u kun ye fédération malienne de football a sina ko mankan ba tɛ k'a sɔrɔ wɔyɔ ma kɛ mankan ma kɛ wa min ye Mali balontannaw bɛɛ lajɛlen sina ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ten kabako papu donna papu hadamadenya papu maa kalannen papu fonisire ceinture noire papier papu a ka fonisire n'i wolola ka hɛrɛ sɔrɔ so Jean Zedou tɛgɛma gɛlɛnya in ɲɛdɔnnen don cɛw tɛ wolola k'a sɔrɔ i somɔgɔw bɛ gɛlɛya la n'i ye fɛn sɔrɔ i tɛ se ka fɛn di a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛ ban a bɛ segin gɛlɛya kelen in na Babu wolola k'a sɔrɔ a somɔgɔw kalannen don a wolola k'a sɔrɔ fɛn bɛ so a yɛrɛ kalanna a ye fɛn sɔrɔ wajibi ye fonisiriya ye journaliste n'o y'i bɔ a la Yaya Sangare ministre de la communication chargé des relations avec des institutions porte-parole du gouvernement i k'a dɔn nin kamalen i k'a dɔn journaliste don o tɛmɛnen kɔfɛ politiki maakolo don nin ba wa a ye jamana maa caman dɔn maaya taabolo ani maaya kalasiraw a y'o sɛbɛkɔrɔ dɔn i k'a dɔn Yaya kɔni fana tolen a jɔyɔrɔ la
la a ko sigi kɛlɛ don n'o fana ye kosɛbɛ ka sababu kɛ a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri n'o y'i bɔ a la u ye kamalen wɛrɛ to a fɔ hali n'an b'a fɔ ko sɛbɛnnikɛla de y'o fɔ Michel Hamala Siribe ministre de la santé action sociale Fasiriba ko i k'a dɔn awɔ ONUSIDA o ɲɛmaakɔrɔ don fali maa kɛ balabile o t'a kisi doni lama sɛbɛnnikɛla filila yen dɛ ya kɔni a tɔgɔ de Michel Hamala Siribe nin ye tubabu ye kojugu anw ma a tɛ se sɛbɛnnikɛla kɔni ko k'a kan ka to yen nka a ye mandiya min fɔ n wajibiyalen den k'o fɔ sɛbɛnnikɛ journaliste Seydou i ma sɔn o ma Ala k'a to yen n'an ka hɛrɛ b'a la a fɔra a banna n'an ka hɛrɛ t'a la Ala ka bugurumugu sura a nɔfɛ a t'a dɔn f'a k'i yɛrɛ ɲininka yalima n kun bi yan wa o ye taali da ye Michel Hamala ale dɛsɛra fɔlɔ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min b'a la minisiri cɛ ta in na ni sɔmin kelen don k'a fɔ a bɛ to a nɔ na général Salifu Traoré ministre de la sécurité protection civile o bɛ se Jɔni Seydou jamana in kɔnɔ bi bolongɔni ɲɛsinnen bɛ cɛ min ma bi ka tɛmɛ minisiri bɛɛ kan o y'ale Salifu don o don a n'a fɔ polisiw ye nin kɛ don o don gendarmew ye nin kɛ don o don lakanabaaw u dɛsɛra nin na nin bi fɔ maliden fɛ sa kalo 12 o bi fɔ tiɲɛ don nka Salifu maa kegunba baarakɛlaba sabula ale yɛrɛ de ni cɛdenw bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ mugutiyɔrɔ la ani nzɔnbɔnw minɛlikɛyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya mana kɛ kuma o kuma i k'a dɔn n tɛ se k'a bali nka segin tɛ kɛ nin ka bilen Mali kɔnɔ pour kana tigɛlamaw fɛ a k'o cɛ don a k'o tɛmɛnen kɔfɛ a ye ladu caman di kananko la Jɔni Seydou i k'a dɔn n'o ye commissariat de polisiw ye ka polisiw yɛrɛ labɛn ka polisiw jija k'u ja gɛlɛya maa tiɲɛnen minnu b'u cɛla ka to k'o salo kelen kelen ka b'u cɛla a ko a y'o caman kɛ Jɔni Seydou i k'a dɔn général Salifu a b'a nɔ na a ka ɲi ɲɛ da a ka ɲi Jɔni Seydou il est efficace sɛbɛnnikɛla ko a ko maa wɛrɛ bɛ sɔmin kelen don o bɛ to a nɔ na min ye Timore Tulenta nka Ala y'o bɔ a nɔ na Ala y'o ka kalifa minɛ a la sɔgɔmada u y'a fɔ u ko ten n y'a mɛn minisiri min bɛ gouvernement ka kuma lase kunna n'o ye Yaya Sangare bɔra ka min tɔgɔ fɔ a ye kibaruya di sɔgɔmada na k'a fɔ fɛn min ye Timore Tulenta ni Mali école ministre de l'éducation Ala y'a ka kalifa minɛ a la bi sɔgɔmada na Bamako a kɛra hôpital du Mali la Ala ka hinɛ Ala ka yafa k'an ma amin Jɔni Seydou i y'a dɔn minisiriya o tɛ saya sa ayi i k'a dɔn n ye maa kalannen saya tɛ bali Jɔni Seydou a ko n'o y'i bɔ a la a ko ni muso in i k'a dɔn min ye madame Traoré Seynabou Diop ministre des infrastructures et de l'équipement Jɔni Seydou fɛn min de bolo la i k'a dɔn walaka man di o tɛ sɔrɔ n'o tɛ jamana sirako jamana i k'a dɔn a taabolo ko a nabolo ko wuli ka jɔ la a ko i k'a dɔn ni muso min filɛ nin ye a bɔra cɛ minnu na kabini Ala y'olu da fo ka taa se u ka diɲɛ laban ma u ye baara min kɛ o dusu kelen de bɛ muso in na ko k'a sababu kɛ mun ye jamana sira tɛ yen a kumaba n'a mankan min ka dɔgɔ walima min ka kunba min yɔrɔ ka jan Seynabou Diop tɛ t'i bolo da yɔrɔ min ka caki nin yɔrɔ in man ɲi a b'o kɛ o yɔrɔ tɛ jamana kɔnɔ elle est un ministre de terrain elle connaît tout elle voit tout elle est partout a cɛsirilen don Jɔni Seydou ko cɛsiri da ta ye nka wari ko minnu bɛ gɛlɛya la ka sira dilan n'a tɛna sira dilan n'a daji ye n ko kuma dɔ la ni muso in ni le président président Jɔni président kɛ ni président ye fila ye Mali kɔnɔ Mamadu Nama Keyita handicapé ka président lui c'est le président d'honneur moi je suis l'adjoint et Brahima Amadou Aïdara BDM lui il est quoi Brahima Amadou Aïdara c'est le secrétaire général i yɛrɛ fa bi koyi n kɔrɔkɛ de y'a fila bɛɛ ye o i yɛrɛ fa bi ce sont mes grands frères bi kɔni i yɛrɛ fa non hali misi tɛ nin ko dilan mais je te dis que Jɔni Seydou n sen kelen ma ɲi n bolo kelen ma ɲi ne ko bi maa kisi Dakar de ma wa ti maa kisi Dakar les grands cadres de ce pays là c'est eux et alors u kala min i b'a fɔ kunkolo ka ci n'u ye tubabu k'a fɔ i b'a fɔ i tɛ taa k'u to yen e dun ko di n'u ye sirako fɔ u ye wariko fɔ n'u y'a fɔ k'a bila yɔrɔ min a bɛ yen e dun ko cogo di nka n'u wulila k'a fɔ an ka taa nin yɔrɔ in na an ka taa nin yɔrɔ in na bɛɛ bɛ taa k'u to u b'a sɛri ale de bɛ buruwɛti sama jɛnɛfu nɔfɛ nka waati a bɛ talo minisiri bɛ jɔ k'a kɔrɔ u bɛ dingɛw gereju fɛ nin kun ye sɛbɛnni an ye min fɔ ayiwa info sɛti kɔnɔ a ka bi bɔli la tiɲɛ daba tɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le ku o tɛ bolokuru ye wa
sɛbɛnnikɛla n'o ye sa samabali ye sa samabali sam samabali ni y'a ka sɛbɛn ye samu ko amadu aya sanogo a n'a nɔkamaw ka kiri a n'a kɛ wa a tɛna kɛ wa o ɲininkali tɔmi bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minnu ye fanga daraki marisikalo tile 22 tɛmɛnen général amadu aya sanogo n'ale b'a ɲɛfɛ ale dalen bɛ kaso la a bɛ ɲini ka san 6 bɔ fasiribaa ko fɛn min ye décembre kalo san 2016 ye wulikajɔ kun kɛra amadu aya sanogo ni k'a ka kiri daminɛ o kɛra sikasokaw fɛ salilamisa bɛngali kɔnɔna na nka amadu aya sanogo yɛrɛ ka soronali donbaw a lafasabaw n'o y'a ka avocaw ye olu yɛrɛ de nana ɲini kiri fɛ maa 21 min n'o suko kuma bi fɔ yala dalu jumɛn bɛ k'a fɔ maa 21 tigitigi tɔgɔ min bi fɔ o tigiw don fasiribaa ko n'o donna kiri la fɛn min bɛna jɔ bɛɛ o de ye kolo ni sɛmɛ ka t'olu sɛgɛsɛgɛ u ko min ma test d'ADN sabula buni pasa o kuma tɛ fasiribaa ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o test d'ADN ka t'o kɛ o kɔni kɛra sababu ye kiri kɔni ka sozoro k'o kolow ni sɛmɛw kolow bɛɛ lajɛlen cɛ ani sɛmɛw ka tubabu jamanaw ma kɛ ka taa test kɛ fasiribaa ko fɛn min y'o test d'ADN ye o jaabi nana bɔ ni ko bi ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana da maa minnu kɔrɔ o de ye kiri tigilamaw ye fasiribaa ko a ko fɛn min ye kiri tigilamaw ye olu nana jira k'a fɔ fɛn min ye kiri a kɛ kuma sera o tuma wulikajɔ ni labɛn bɛɛ lajɛlen ka sabati min bɛ se k'a to kiri in ka kɛ a kumana fasiribaa ko nka gɛlɛyaba de nana don ko in na sabula fɛn min ye maa tɔw ye n'olu minnu tɛ tigɛ la maabaw la mun bɛ yen n'o jɔyɔrɔ bonyana ko in na kosɛbɛ o ye minisiri ye bi général Ibrahima Dayiru Danbele ale kɔni bɛ minisiriya la a bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna o Ibrahima Dayiru Danbele kelen min n'a kan ka wele kiri bunakun kan k'a ɲininka a yɛrɛ kelen bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ diɲɛ don o don a bɛ fɔrɔ da marifa dalen b'a kɛrɛ la u bɛ kɛlɛ la jamana bɛ se ka lakana cogo min na fasiribaa ko waati kelen n'a fɔra o ka wele ni k'o ɲininka kiri la fasiribaa ko o gɛlɛya bɛn a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Ibrahima Dayiru Danbele cɛŋana don maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ a yɛrɛ de y'a ka démission sɛbɛn k'a kɛ lettre ye ka taa di premier ministre ma f'a k'a lase jamanakuntigi ma fasiribaa ko yala tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa o siga bɛ maa caman na nka min kɔni jɛlen bɛ o de ye k'a fɔ Ibrahima Dayiru Danbele a ma ban ka démission di sabula a y'a dɔn bɛɛ k'a fɔ sɔrɔsiya ye cɛya de ye ani jaminɛya ye Ibrahima Dayiru Danbele a sirannen tɛ kiri ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔ minnu fɛnɛ n'olu kan ka kɛ jamanakuntigi fɛ G5 Sahel tɔgɔla faransikaw fɛ yen makɔrɔn y'u weleli min kɛ k'a f'u kana po ka taa sigi ka fɔ kɛ fɛn min ye lakanako kuma ye Faransi ni Mali cɛ ani Faransi ni cɛncɛn jamanaw cɛ ɲɛfɔli minnu bɛ taa kɛ o tɛ se ka kɛ Ibrahima Dayiru Danbele kɔ cogoya si la maa b'i yɛrɛ la ɲininka Ibrahima Dayiru Danbele n'a démissionné na yala i bɛ ka ni jɔnni bɛna taa ka taa po ka taa lakanako kuma fɔ k'a sɔrɔ jamanakuntigi tɔ minnu bɛ taa olu n'u ka ministre de la défense bɛ taa min bɛ se k'a to u hakilinaw ni kɛlɛ fɛɛrɛw ye min ye o ka jira ɲɔgɔn na fasiribaa ko o fana bɛ sɔn ka kɛ sababu ye fɛn min ye kiri in ye janvier kalo tile 13 nata ni ka ndigan dɔ don a la fasiribaa ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ ka bɛ se ka taa Dayiru kɔ wa yala kiri in bɛ se ka kɛ fɛnɛ k'a sɔrɔ Ibrahima Dayiru Danbele a ma t'i fɛta fɔ wa o ɲininkali tɔmi bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni jɛlen bɛ Amadu Aya Sanogo a n'a nɔkamaw dɔgɔkun furancɛ in na fɛn min ye kiri tigilamɔgɔw ye u nana n'u bɛɛ lajɛlen Bamako ka n'u lasago sabu kiri in bɛ kɛ Bamako yan de dɔw yɛrɛ ko kiri yɛrɛ bɛ kɛ ni sɛbɛn minnu ye ani hakilina minnu ye ko min ma notification o bɛɛ lajɛlen dira Aya n'a nɔkamaw ma nka maa caman bɛrɛ bɛ yen olu kɔni ko u dalen t'a la fiyewu k'a fɔ kiri in bɛ se ka kɛ k'o sababu kɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la waati tɛ nkalon tigɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ le ku kɔnɔ a ka bi bɔli la Yosi Sedu n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma pays émergent o don Yosi Sedu k'a dɔn i bɔra ka kiriko kuma min fɔ o kelen don a ko Amadu Aya Sanogo ani jalaki binnen bɛ minnu kan i k'a dɔn u ka kiri Yosi Sedu k'a dɔn an ka hakili to maaya la an ka hakili to faso la Yosi Sedu k'a dɔn a kana kɛ kiri ye kiri min laban bɛna jamanaden bɛɛ lajɛlen fara walima kana ni maloyaba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma nin ɲɔgɔn na ko mana kɛ cogo o cogo Yosi Sedu i b'a sɔrɔ a ko fiyɛ ka bon i k'a dɔn ko caman b'a kɔnɔ min ye gundo ye n'u dɔnnen tɛ kiri mana kɛ Yosi Sedu k'a dɔn kiritigɛlaw tɛ tiɲɛ ɲini de ye sabula olu bɛ tiɲɛ de ɲini min ye min kɛ o ɲɛ ka se ka dɔn nko kuma fɔtɔ Yosi Sedu k'a dɔn bɔ bɛ taa kɛ ko dɔw kan o bɛ na ni lamaloyalaba ani lagosiba de ye jamana ma a ko ni hakili b'a la kiri kɔrɔ caman kɛra jamana in kɔnɔ i ye maa dɔw tɔgɔ mɛn k'u ye ko dɔ kɛ Yosi Sedu k'a dɔn a kɛra lamaloya ye walima a bɛ na ni gɛlɛya ye maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ min fanga ka bon kosɛbɛ nkalon t'a la sɛbɛnnikɛla ko
a ko kiiri kɔni i k'a dɔn kiiri dabɔlen don tiɲɛ dɔnni kama min ye Amadu Aya Sanogo a ka kiiri min n'a bɛna kɛ maa caman bɛ fɔ ka digi la bi faamaya la maa caman bɛ girinkajɔ la ani kumabafɔ la Jɔni Sodu ninnu bɛɛ lajɛlen nɔrɔkɔlen bɛ Amadu Aya Sanogo ka kiiri in na a ko maa dɔw bɛ Amadu Aya Sanogo k'a to fanga na dɔw kɔni bɛɛ politiki maa b'o la bi i k'a dɔn awa diinɛ ɲɛmaa fana b'o la Jɔni Sodu i k'a dɔn minisiriw b'u la minnu kɔni ye ko caman kɛ minnu ye kuma caman fɔ dɔw yɛrɛ sɔrɔla don dɔ la k'a fɔ Amadu Aya Sanogo ye i m'a ye ninnu maa minnu filɛ nin ye ninnu si t'i fɛ e ka yamaruya d'a ma bani an b'a bɛɛ lajɛlen sɛdennin kantigɛ walima an b'a kɛ n'a fɔ accident de y'u sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ waasa i kɛ degun ani ka tɔɔrɔ ka n'o s'i ma sɛbɛnnikɛla ko ni Amadu Aya Sanogo n'a dasera o maa dɔw tɔgɔ ma jamana in kɔnɔ a ko jamana bɛ ci a ko i k'a dɔn ko in kun ye gɛlɛyaba de ye a ko gɛlɛya in dara ka cɛ min sɛgɛrɛ Amadu Tumani Ture ATT est-ce ATT lɔbɔ cɛ maabɔ fa fanta fa sɛbɛnnikɛla b'o fɔ ne yɛrɛ de y'o fɔ a m'a diya ne yɛrɛ de y'o fɔ Amadu Tumani Ture ne de y'a fɔ piyan mɔrɔ attention munna a y'a bɔtɔ don dɛ mais ne ma e y'a nani o ne ko Amadu Tumani Ture Amadu Tumani Ture a y'a fɛ bolo la e bɛ ka ATT sankɔrɔta a y'a ni Amadu bɛ ɲɔgɔn ye sira la Jɔni Sedu n'i ye jɛgɛ ye wulu bolo Ala ka d'i ma don ne t'a ka minɛfɛn dɛ o ye tiɲɛ ye tiɲɛ fɔ dɛrɛ jeli cɛmɔgɔ den ka farin non farinya tɛ sa minnu kɛra Jɔni Sedu ngaraya ni ɲamakalaya dɔwɛrɛ tɛ min kɛra i ɲɛna n'a fɔra i k'o lakali n'i sera o fɔ cogo la ne ko o ye ngaraya ye wa c'est tout aussi simple que bonjour très simple ATT Jɔni Sedu sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi ko in kɛra maa min na n'o ye Amadu ye Amadu ye san 7 k'a tɛ jamana in kɔnɔ maa m'a kumakan mɛn a m'a fɔ maa ye nin kɛnna a m'a fɔ maa ye nin fɔ ma a m'a fɔ nin kɛra nin cogo in na karisa ye n janfa nin ye janfa i y'o mɛn Amadu da a ma maa si jalaki a ma foyi fɔ i b'a fɔ k'a ten Jɔni Sedu Amadu dun bɛ Mali kɔnɔ bi kiiri in bɛna kɛ yalima kiiri in senfɛ fɛn caman bɛ yen n'o tora ka fɔ kɛnɛma a bɛ bɛn wa a ti bɛn min ni an b'a ɲini ATT yɛrɛ nalen marifakan min da Moti a kana na ni gɛlɛya wɛrɛ ye voilà donc u ka kɛ hɔrɔn ye u ka kɛ cɛ ye Jɔni Sedu tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ti fɔ notre analyse est irréfutable tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ti fɔ jamanajɔ la c'est vrai Jɔni Sedu hali maa minnu ye hɔrɔn ye muso min n'i y'a furu ka san 10 kɛ a b'i ka furu la n'i b'a furu sa i t'a jogo bɛɛ fɔ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ dɛ muso min ni n'a ye san 5 kɛ ɲɔgɔn fɛ furu la Jɔni Sedu k'a dɔn furu la jogo b'a la i t'a bɛɛ fɔ kɛnɛma n'i y'a fɔ a maɲi sabula i b'a sɔrɔ e b'a bila cɛ dɔ bɛ yen o ɲɛ bɛ bɔ a fɛ k'a furu o b'a furu kuma bɛɛ kuma na n'i y'o fɔ o bɛ siran o ye tiɲɛ i bɛ tiɲɛni kɛ dɛ donc kiiri min bi kɛ n'a kɛra kɛcogo la Jɔni Sedu k'a dɔn kuma dɔw bɛ yen o fali man ɲi o ye tiɲɛ a bɛ na ni jamanati ye a bɛ na ni sɛgɛnna ye mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔɔw bi ba ɲɔgɔn na gɛlɛya min dun ma anw dala bi o ye bamananduw ka kɛlɛ ye n'a fɔra an nana fara tuguni ka taa far'o kan Ala man kisira o tuma mun de bɛ kɛ sisan sa kiiri ka kɛ a ɲɛ 40 ma Jɔni Sedu i k'a dɔn minnu bɛna ɲininka u ka kɛ hɔrɔn ye fɛn o fɛn n'a bɛ jamana ci ka n'i yɛrɛ kun ɲini dɛ fɛn o fɛn n'i y'a dɔn ɲɛ nin fɔ a bɛ ne bɔ kaso la nka a bɛ kɛ sababu ye ka jamana ci o kuma to yen tu n'es pas obligé de le dire mais n bɛ n ka jamana fɛ ani n ye hɔrɔn ye ça c'est un conseil que moi je donne o ye hakilina ɲumanba mais Jɔni Sedu bi Amadu Tumani Ture je te donne un exemple frappant a y'a da k'a fɔ procès la ne ka nin coup d'état in na nin ministre min filɛ nin nin cɛ min filɛ nin n'a bɛ fanga na ninnu de ye ne kɔnɔ suruku ninnu de ye ne ka taa a bɛ bɛn yan yede n'o kɛra ko bɛɛ bɛ nɔɔni mais c'est une vérité mais est-ce que a bɛ bɛn wa n'a bɔra ale da a bɛ nɔɔni merci o tuma an ka kɛ cɛ ye an ka kɛ hɔrɔn ye jamana an k'o bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ kiiri tiɲɛ fɔli zɔnna ne de ye nin kɛ walima n ma nin kɛ i ye cɛya kɛ o nka karisa ye nɛgɛn karisa nin b'a la daba tunkaraw taara n kɔni fɔ n ye i y'anw da don kuma na kɛ cɛ i k'i da don dɔw kan jamana ka jɔ maa dɔw bɛ yen olu ka kuma to yen ala minɛ n'i b'i fa siɲɛ kelen ni jamana sarakati y'o den Ala minɛ n'o ye a n'a sara i denw ye i bolo don
tabatu kana ne min tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye la rédaction ko dɛgɛ sisi bi bɔ karatɔ da fɛn min ye jamanakuntigi a ka nin baarakɛla kɔrɔ n'o ye Cɛgun Bube Mayiga Cɛgun Bube Mayiga k'a taara datugu kaso bonba la kununko ŋɔɛ la hawla wala quwwata illa billah lazim kutubu déféré n y'a mɛn ni fali tulo ye Cɛgun Bube kelen min bɔra Kuluba kalo tɛmɛnen inna lillahi wa karajuna kaso bonba o don dɛ a bɛ te wuli ka di Bakari Togola ni Adama Sangarew ma ye i bɛ ka na dɔ f'a ɲɛna a jo b'a la o Maliki ko a ka taa cɛ in kɔni i bɛ bɔ a ka kɛ da maninka cɛ o cɛ gɛrɛla la maninka ni kadɔ ne y'a fɔ maa fila bɛ yen a kana fanga dun maninka ni kadɔ a bɛ jɔn jigin o kɔnɔ a jo b'u la o kasoke de ye sɛbɛn d'a kan ha payi naam a tɔgɔ fɔ n ye fasiriba ko a ko Cɛgun Bube Mayiga kara de y'a sɔrɔ koyi kara ni nɛri fasiriba ko o de y'a sɔrɔ sabula ale tun bɛ jamanakuntigi ka kunnafoni di la sɛbɛnni sira minnu bɛ yen n'o ye réseaux sociaux ye Facebook ani Twitter a bɛɛ lajɛlen kɔdi de tun bɛ ale ka téléphone kan o tuma n'ale ye sɛbɛnni kɛ a bɛ sin ka bɔ jamanakuntigi yɛrɛ tɔgɔ la k'a fɔ jamanakuntigi ye nin fɔ e t'o dɔn o réseaux sociaux o t'e ka ko ye o non ne t'a ɲini k'o dɔn yɛrɛ sabula a bɛ kuma dɔw fɔ o ye nkalon da ye a bɛ nkalon da mɔgɔw la koyi an b'a bɛɛ fɔ kabini a ka cɛnin dɔ taara ne kunkolo tigɛ k'o nɔrɔ dɔ ɲɛmaden la ni ne y'a haramu fɔ bi u jo b'e la e bɔra Segu e tile ma bɛn ordinateur ni fɛnkɛ tile ma e bɛ t'i photo ta k'o bila i ka profil kan ka sin ka taa ne cɛmancɛ tigɛ ale dun b'a dɔn wari dɔɔni b'e kun e ka fisa ka t'o nɔrɔ dɔ ɲɛmaden la dangadenya b'o kun o ka jan ne bolokala ye kɛ ne wele ko ye ne ye ne ko nin bɛ kɛ ne cogo di dangaden n ko nin ye ne yɔrɔ jumɛn ye ne ko ne a ko mon frère wa i b'a filɛ k'a filɛ i yɛrɛ b'a filɛ k'a filɛ awɔ i b'a fɔ ko tiɲɛ don awɔ ne yɛrɛ mana n kunkolo ye ne yɛrɛ bɛ laban kɛ miiri dama ko a ye n tɛ nin ye a ko ne ma mon frère sɛgɛn de bɛ ne na n ko ala k'a ni sɔn a ko non a ko i bɛ 100,000 de ci ma sisan n k'a effacer ka bɔ a kan n'o tɛ n b'a jɛnsɛn sini diɲɛ bɛɛ b'a ye i m'a fɔ a k'a fili ne ko kana wa n ko o ko don a ko awɔ n ko n'o ko don a jɛnsɛn n k'a bɛ yɛrɛkɛ bɛɛ k'a ye cogo di n ko k'a bila ka taa musow fanfɛla la k'o na diya ne ye dangadi musow fanfɛla la mɔgɔ ka yafa ma ni ne ka k'a jaabi koyi a ka bila ka taa musow fanfɛ n k'olu n'a fɔ jaja nin jɛni di hadamaden koyi mɔgɔ ka yafa ma wala a ka fɛn man ɲi dɛ réseaux sociaux man ɲi dɛ a don ni bi cɛ n'a ye nkalon da i la i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ cogo ne denmuso dɔ bɛ yen o b'a fɛn ɲɛdɔn kojugu ne y'o wele n ko Gafu n ko fɛn dɔ ye ne sɔrɔ n ko e y'a ye wa o ko papa e bɛ min ne ko a ko na joona ne nana o sina ka ne ka téléphone minɛ ka fɛn dɔw digi a y'a effacer e t'o dɔn ka tila ka fɛn dɔw digi ko k'a désinstaller wa k'a mun de o y'a bɔlen i kun pewu ne sina ka lafiya ten o don ni bi cɛ réseaux sociaux ala haram naam kara da don sɛbɛnnikɛla ko a ko kara de ye Cɛgun Bube Mayiga sɔrɔ sabula jamanakuntigi bɛ kuma sira min fɛ réseaux sociaux kan jamanakuntigi yɛrɛ t'a kɛ o de ye Twitter ye o de ye Twitter ye maa dɔw de saralen b'a kama kuma min ka di jamanakuntigi ye i bɛ kuma jamanakuntigi tɔgɔ la k'a sɛbɛn k'a bila a bɛ kɛ i b'a fɔ jamanakuntigi kumana a bɛ kɛ ten de n'o tɛ i bɛ ka ti réseaux sociaux sɛbɛnw oui tout à fait mais maa dɔ de bɛ yen kɔdi in b'o bolo a b'a sɛbɛn k'a bila n'a kumana a bɛ kɛ i b'a fɔ i bɛ k'a yɛrɛ de y'a fɔ a bɛ kɛ ten de mais i bɛ ka yamaruya don i bɛ ka yamaruya don u sigilen b'a kama kɔdi ni fɛnw b'u bolo a kama naam sɛbɛnnikɛla ko a ko Cɛgun Bube Mayiga ale tun b'o jɔyɔrɔ in de la fɛn min ye gɛlɛya don n'a ni jamanakuntigi cɛ o y'a wuli ka bɔ yen nka ale de ɲinɛna a taatɔ réseaux sociaux in b'a ka téléphone kan o tuma ale ɲinɛna k'a kɔdi bɔ k'a bɔ a ka téléphone kan o tuma ale taara ka t'i lafiya fasiriba ko ni kɔdi in ye a b'a ka téléphone na sɛbɛnnikɛla ko ale yɛrɛ ka compte bɛ yen o y'a yɛrɛ ka réseaux sociaux sira ye a fila bɛɛ bɛ téléphone kelen kan o tuma ale hakili latigɛlen di baara kɛ jamanakuntigi ka yɔrɔ la tuguni ko min kɛra Iran ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ min b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ale nana k'a b'a hakilinata fɔ a hakilinata fɔtɔ
a ko fɛn min ye américains ye u bira iranga nin kɔni ye jamana minnu ye maafalaw ye Trump yɛrɛ ye maa min ye maa jugu de ye maafala don n'i y'a mɛn tubabukan na pays voyou a y'o de fɔ ale y'o fɔ k'o sɛbɛ k'o fili dɔrɔn o taara bɔ président tɔgɔ la heureusement Trump tɛ Mali IBK ka fɛn kɛla o a kɛra i b'a fɔ ko IBK Mali de ye Trump neni ouais mais il l'est pas o américains sɛbɛn man ca Trump dun ye maa dusuba ye n'a dakuruya kɛlɛ kuma kan ye nin ye a bɛ misiri fili kan a b'a fili an ka ten ala de y'an bɔ koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma in kɛ ani kuma in fili fiɲɛ fɛ réseaux sociaux kan bɛɛ lajɛlen ja tigɛra balawu sabula u y'a dɔn k'a fɔ kuma min fɔlen filɛ nin ye Trump ma k'a fɔ jamanakuntigi ye nin fɔ Mali président ye nin fɔ nin ye sitana ye nka foyi ma se cɛkun Bube Mayiga ma a ɲinɛna ka kɔdi in de bɔ a ka telefɔni kan Fasiriba ko a ko fɛn min ye ko in ye a ye diɲɛ minɛ cɛkun Bube Mayiga yɛrɛ kun ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ ale de fili la sabula présidence ko nin ko nin kuma ma bɔ président da maa ti président ka baara kɛ yɔrɔ min ye kuma in fɔ o kuma jɔnni de ye nin kuma in fɔ u ko siga t'a la réseaux sociaux dɔw bɛ ko hacker o ye k'i ka compte pirater ko pirate don e kunna jara o e ka compte n'a kun ye dɔ ja o b'e ka compte pirater ka IBK fɛn bɛɛ nɛni ou bien ka faama dɔ fɛn bɛɛ nɛni a bɛ fɔ k'e de y'a fɔ n ko réseaux sociaux b'o fɛnɛ kɛ a ma ɲi koyi ni réseaux sociaux kɔni y'o kɛnɛ na mɔɔw n'a dɔn k'a fɔ o ye kalo ye ne yɛrɛ tɛ siran min ka di n da ye n'o fɔ bon réseaux sociaux n'u b'a fɛ k'i kɛlɛ yɛrɛ n di fanani kɔni kɛ n di banani kɛ lebu kuma bɛ yen n t'o fɔ n'u b'a fɛ k'e kɛlɛ yɛrɛ u bɛ sina k'e photo ta ka tɔgɔ kunda dɔ sɛbɛn a la ka e ni maa min ka di dɛ ka kuma e tɔgɔ la o tigi kan k'o tigi la buruja n'o tigi ma kɛ faamuyalikɛbaa ye kɛlɛ tɛna ne ko a b'o baara de la ta wa cɛnni i tɛ bɔ nin ko in na ayiwa anw da ye kunnafoni di ye i tɛ bɔ nin ko in ɲuman na b'a la o jugumanw de bɛ ka fiyɛ ta n'o tɛ ɲuman b'a la minisiri ka saya filɛ nin ye k'a fɔ teliya la a yɔrɔnin bɛɛ réseaux sociaux de y'a kɛ o ye tiɲɛ o y'a ɲuman à la minute a banna heure min na a n'a kɛra yɔrɔ min na a kunnafoni an y'a cɛri yɔrɔnin kelen bon réseaux sociaux ko in ɲɔgɔn se don a lebu n'a nani i b'a ye maliyɛnw de la awɔ n'o tɛ a ma dabɔ nin kama o anw de y'a yɛlɛma voilà anw de y'a tiɲɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni ye diɲɛ minɛ cɛkun yɛrɛ ye sɛbɛnni ko réseaux sociaux kelen k'a ka yafa deli an ko y'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra ka ban fɛn min ye jamanakuntigi ka baarakɛ yɔrɔ min bɛ yen olu labanna ka plainte kɛ a contre la plainte in kɔni taara di bisi ma a ye su kelen si bisi la u y'a ɲininka ka ɲininkali busamisɛn gun a la ko in kɔni taara jɔ a la sabula a ma k'a ko in na a kɔni ko ale bolo de filila a lɛɛ ni u k'ale mankutu Fasiriba ko a ko jamana baara ni jamana mara la n bolo filila o t'a la sabula a ye ko min kɛ ko in kun bɛ se ka kɛlɛba kɛ Mali ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ni fɛn min ka kan o de ye k'a latɛmɛ sariya ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko kunun ko wulada nɛgɛ kaɲa 17 waati procureur n'o ye Mamadu Kasoge ye a ka dossier dara Kasoge ka tabali kan o yɔrɔnin bɛɛ Kasoge ye dossier di juge dɔ ma juge ko a ti siya a ye taa bila Bamakɔ kura kasobonba la o yɔrɔnin bɛɛ u ye gardiw d'a kan fɛn min ye cɛkun Bube Mayiga ye ni ka taa datugu quand même bien vrai que Bube ma baara in kɛ ka ɲɛ hali k'a to présidence la cɛkun i welela i y'anw de wele ko an k'i dɛmɛ a do yɔrɔ in na fo k'a fɔ a jiginna maa t'an na a de la ka bonya da min kan o dimi b'an na mais quel qu'en soit Alpha ça c'est un petit truc déjà qu'il reconnaît que ale filila k'a kɛ ale de filila mɔgɔ ka yafa ma moi je pense que a tun b'an ka taa kaso la nin na kelen mais nin b'a jira de k'a fɔ y a pas de sérieux dans ce pays comment fait-il que tu relèves un fonctionnaire ka bɔ baara la surtout à la présidence documents b'a bolo kɔdiw b'a bolo halisa o b'o bolo e hakili ma jigin a la k'a fɔ o b'o bolo k'o wele k'o minɛ a ka ban k'a di walima a ka sɔn ka di mais ça montre que même non ni n kumana dɔrɔn a bɛ tiɲɛ c'est vrai et la responsabilité 80% de la responsabilité incombe à la présidence mais comment tu peux relever un fonctionnaire documents b'a bolo secret kɔdiw b'a bolo secret i ko i gɛnna i m'a fɔ nin bɛɛ di nin di kama a bila ka taa k'u bɛɛ minɛ pendant combien de mois o b'o bolo et il y a du sérieux au Mali et ça c'est la présidence et ça c'est la présidence nin dɔrɔn de ye o mais mon confrère là je l'avais aussi Makura min nana Adam Cham c'est un bon journaliste c'est un bon grand frère mais il devrait se rendre compte que alors il devrait vraiment demander ça à Kabara daminɛ mais écoutez nin kɔdu ni nin kɔdu ale b'u dɔn nin kɔdu ni nin kɔdu a bɛ jɔni bolo ala kan ni kɔdu bɛ yen
Ndamo olu yɛrɛ ye il devrait même changer les codes mais c'est simple comme bonjour Adam Cham ani Ndeye Sissoko olu de b'a mais non il devrait se rendre compte que non n'aw nana code maa dɔ de bɛ yen code b'o bolo ka bolo si vous venez il vous changez tout demandez à changer tout ni m'a di a ɲinɛna mais vous demandez à changer ni nana baara la ni baara bɛ fɛ ka ɲɛ kɔrɔlen bɛ changer i ka kuraw ta change tout Jean Sodou ye n ka fɛn i ka analyse ye min fɔ a nalen filɛ dɛ n'i kɛra ministre ye i nana ministère la conseil technique chauffeur hali yɔrɔ furalaw tu changes tout chargé de mission attaché a bɛɛ kɛ hali yɔrɔ furalaw même minnu bɛ yɔrɔ fura c'est des escrocs a bɛɛ balen ka bɔ yen ka na ni maakura ye i bɛ lafiya mais non ministres bɛ changer mais dɔw bɛ ministère la 20 ans 30 ans qu'est-ce qui a changé? Absolument. C'est des techniciens, des conseillers techniques, des conseillers machin, chargés de mission, et ils sont là. Bara bolu de bolo, dossier bolu de bolo. Ou bien a dit, monsieur le ministre, toi tu connais pas. Il va signer. Il va sur le piège, il va du corps. Mali Tali, Joan Sedou, Wallah, c'est en zone. Ma tamango ma kona, il peut qu'en wele de. Ko ibe ka ki wele a ben sa nzona sa de ibe ka nzona e ka CV manja CV ko de do ibe ka est complexé par les CV mais il doit être décomplexé CV ko CV e ka CV bi page joli bo CV bo amulo ni ka CV te page nani bo ibe ka ti ga la jere nga CV be ndende nabo mine ako mine kala ngore te mbolo CV ngore de diplôme kele te mbolo ala sago a sago j'ai été à l'école de la vie yo babo kalas l'école fondamentale de Ségou Dar Salam kala bana Jeka pip kaka frefon la kodon waka kele bi ba Joan Sodou ka dɔ i hakili sɔrɔ Joan Sodou ka dɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan o don TC n'i y'o mɛn révélation kɔnɔ dɔrɔn a fɔ ko Tumani Kulubali Tumani ko a ko i k'a dɔn maa tanu don bɛɛ lajɛlen kana bila k'i sa don kɔnɔ i k'a dɔn baara kun ye dɔn ye n'i ye baara kɛ n'a dɔnna a lakali ye wajibi ye sabula nafa b'o kɔfɛ agence de communication Miroir Media o ye cakɛda ye minnu bɛ tanuni kɛ maa minnu ye wuli ka jɔ ani cɛsiri kɛ u ka baara la baara min n'a nafa u yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a la jamana den tilancɛ bɛɛ ye dɔ sɔrɔ a la dunanjigiso min b'an fɛ yan hôtel l'amitié nin y'a siɲɛ sabanan ye u ka mɔgɔw tanu a ko tanuni a bɛ taa ka ɲɛsin cakɛdaw ani bangidaw ani kɛnyɛrɛyew a ko ɲinanda i k'a dɔn cakɛda minnu n'o ye sojɔminɛnw feerebaw ye maa min danu n'o na o de ye kɛnkɛyeri 2002 n'o kɔfɔra a fɔ ko Adama Danbɛlɛ i k'a dɔn u ye tanuni sɛbɛn ta ka d'a ma baara kɛcogo minan minnu bɛ feere a fɛ n'o ye sojɔminɛnw ye a wulikajɔ n'a cɛsiri ye i k'a dɔn a ɲuman ka na n'a ye Mali kɔnɔ wa sɔngɔ fana ka di sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛkulu in kɔni u ma tɔtɔ ko la nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye tanuni kun de ye ka mɔɔw jira cakɛda minnu bɛ n'u bi cɛsiri la jamana kɔnɔ i k'a dɔn n'u bɛra ka jamana sɔrɔbolo yiriwa i k'a dɔn jamanadenw bɛ nafa sɔrɔ u ka baara la a kun y'o de ye nka u bi kɔn de ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli in bɛ kɛ ka dasumsumuni kɛ yɔrɔ caman ni yɔrɔ caman bɛɛ mana bɛn min ka i k'a dɔn o cakɛdaw de bɛ taa ka jira sɛbɛnnikɛla ko a ko entreprise 20 n'o ye cakɛda 20 ye i k'a dɔn bolo dara o de kan ɲininkaliw senfɛ ani sɛgɛsɛgɛliw senfɛ bɛn kɛra a kan min k'a jira k'a fɔ kɛnkɛri 2002 jɔnko a la i k'a dɔn u ka wulikajɔ ɲɛna kosɛbɛ n'o fana y'i bɔ a la cakɛda dɔ bɛ yen ko CAR ani minnu bɛ taa ni mɔɔw ye Magan agence Almedina Voyage ani a wa taji feerela dɔ fana bɛ yen u k'o ma ko Soyat ka taa se min ye wulikajɔ ye n'o ye ANP ye i k'a dɔn a wa bankiw u ye bɛndenya u y'u bolomadenw fana kan bɛndenya dɛ awɔ kɛnkɛri 2002 i k'a dɔn o kɔni o wulikajɔ l'impôt sarali ani wulikajɔw la a bɛɛ lajɛlen dafara a ko tɛmɛnen kɔfɛ min ye direction générale de la police nationale u y'olu fana tanu ka da baara kura minnu dara ATS Mali sojɔ sira minnu bɛ BTP n'u k'a ma ko GP ani awa ɲare fura ka taa se awa hôtel de l'amitié yɛrɛ dunanjigiso min bɛ yen ani dɔw fana bɛ sira dilan EGK BTB ani assurance lafiya min ye dumuni feere yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma la vie marmite olu fana ye tanuni sɔrɔ ani awa société Gagnila et fils
Gagnila et fils. Gagnila et fils. Jean Zedou. Ne de la café nous ma so ngone yina na de. Ngo douanier ke chokoroba do konema. Cabinet indépendance tara. Chaka daf la be. Malika lempo walma douanier warma dele ka dula bada. Aduru ma dele ka dula bada ma dele ka bala kalokele. Gagnila et fils bola. Kele. Minye ba chanu kuma ka Somakov. Ba chanu kuma ka chaka da. Somakov bola. Ça c'est le sérieux. Façon ni yoro mi o ba be sara ka ban. Faut ka kila ka juru do façon là. Ça c'est le sérieux. Voilà. Société gagne la fille, ça me surprend pas. Il y a dans nos borais. So cargo Mali. So cargo. Énergie renouvelable. Mali Force Santerre. Ani abo trophée vert. Ou yo taka di ministère de l'environnement fanama. C'est bien que là ko akika don mi ngoni nye Adama Dambele. Kenkeri 2002. Akatonu ni ngoni mike kada ko chamanga mi nye sojo minae. Shima nege buruete ona nywana be. Akika do acha sirledu. Ni ngunye sebanye. Tumani Kulubali ka sebando. Anye mimbo la révélation kono ko dugolo ku dakenaka tabato ngana ne bintega do ni boni sebenye ango mima la révélation ya Traoré ya ble ni ya ka sebenye ya ko angata kuluba abenata jamana yin waruko ageleyalembe fo kata fo kwa toti jamana kundigi yere naga korola no ye palais milliard nani o juru de dajilembe palais la kuluba baba commandant na warba warma ba tedi aduna warma soroka nga juru be bamana nga dege ba batige danga nga batige danga ngelo e bito gani bi gala o ga biyo kono yala la u ka war ko bana pew Sebenarnya ko akoni ya takalaje mamunu be no ye fournisseur ye no ye jamana cakɛdaw ye n'u kɔni bi mina di kulubakaw ma munun be n'olu ta ye kurango ye wala telefoni ko u kɔni u tafla ni cɛtigɛ sabula fɛn min ye palais kuluba milliard 4 o juru de dasilen bɛ kulubakaw la parce que b'a ko maa dɔw yɛrɛ bɛ kuluba n'o ye baarakɛlaw ye u kelen bɛ ka telefoni portable a facture juru million da o ye weleli da ye ma baw bolo sisan bismillahi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman bɛ yen minnu kɔni bɛ yen n'olu kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye an ka jamana nafolo a nafolondanya a n'a sɔrɔbaliya n'i y'a ta k'a lajɛ ko caman bɛ yen a dɛnnen b'o la service minnu bɛ yen n'o ye impôt ani douane ye pression kɔni dalen b'olu ka saga ni waati n'u tɛna ɲini k'u yɛrɛ fa u bɛ girin ka taa yɔrɔ min u bɛ girin ka segin cogo min na u b'u seko damayira bɛɛ lajɛlen la min bɛ se k'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka wari sɔrɔ cogo min ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali yɛrɛ nafolo ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten o kɛra sababu ye Mali yɛrɛ waridanya fɛ an warideli yɔrɔ de cayara kojugu fo k'a kɛ maa yɛrɛ ti fɛn d'a ma bilen maa ti juru don an na fo laban in na an labanna ka taa meleke arabu la olu hinɛnana ni ka dɔɔni juru don an na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye Bubu Sise kɔni bɛ girinkajɔ bɛɛ lajɛlen de la min bɛ se k'a to fɛn min ye wariw ye maɲumako wariw bɛ se ka sɔrɔ cogo min jamana ka basigi DFM minnu bɛ yen n'olu kɔni fana bilalen bɛ wari tɔni kunna ni Bubu y'a ɲini ka na dɔrɔn Bubu ɲɛnamankolon dɔ olu fana b'a kɛ haku u b'a walo i bɔ min kalama u ye mandat kɛ n'u y'a mandat kɛ o de ye wari bɔlen i bɔ min kalama dɔrɔn DFM bɛ se ka mandat signé ten n'a ye mandat signé wari banna Bubu bi bɔ min kalama dɔrɔn suko ndugu cɛ wari tɛ u y'a cɛ Mali sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wari ko gɛlɛyalen bɛ fo ka taa fɔ k'a to o kɔni kɛlen bɛ sababu ye présidence wo ministère wo a bɛɛ lajɛlen jigi ye yɔrɔba kelen min ye trésor don trésor kɔni langolonyana fo ka taa fɔ k'a to ten Wagande yɛrɛ de tɛ bilen koyi a ma langolonya Wagande yɛrɛ de tira a tɛ bilen Wagande tira a gɛlɛyara Yaya ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen wari dunkojuguya ni wari minɛkojuguya la jamanakuntigi yɛrɛ a n'a ka baarakɛyɔrɔ maaw olu b'a la a ko maa dɔ bɛ yen o kɔni ta ye kabako da ye a kelen bɛ yen a ka telefɔni ci wari kalo 2 dama kɔnɔ million da sɛbɛnnikɛla ko a ko a warimugu ma ta ka d'a ma koyi a ye telefɔni de d'a kulo la ka million da telefɔni ci sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka faamu cogo jumɛn na fɛn min ye jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔmaa don maa min don n'a kun delila ka kɛ secrétaire général ye conseiller à la communication kɔrɔ don IBK yɛrɛ nagakɔrɔ maa min n'a ni IBK jɛra ko caman ma ka san caman kɛ parce que b'a ko Ala n'a ka danajuguya n'a ka kojugukɛw a ka nafolo buruja kɛra sababu ye IBK yɛrɛ min ye bourgeois ye o ko nin da ka jugu ne ta ye o janama
ibe ka ko mi wari du zanga ni mi wari du ni ma du ni bolo fila ye ni ma du ni bolo fila ye a ni kanama sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye o maa kelen ka telefɔni miliyɔn 8 miliyɔn da o damanda dasilen bɛ maa 40 fɔ ka se maa 50 ma a bɛɛ lajɛlen ka telefɔni facture dasilen bɛ ɲɔgɔn kan ye o ma sara sɛbɛnnikɛla ko o tɛmɛnen kɔfɛ k'a bɔ yen fɛn min ye u bɛ kafe minnu min u bɛ dumuni minnu kɛ kurasan minnu bɛ na fura minnu bɛ ta u fɛ ani fɛn o fɛn bɛ yen u ka vɛsiw n'u ka karavati ni samaraw a bɛɛ lajɛlen facture tonnen de bɛ yen ni bɛɛ d'a mɛ jamana kun i bɛ vɛsi ba minnu y'u la u t'a san koyi hali a karavati u t'a san hali a latikɔlɔ. c'est-à-dire le problème est que hali o vɛsi minnu n'u b'a san a man ɲi u la yɛrɛ ils savent même pas s'habiller a yongo yangalen d'u la a b'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen o de ye k'a fɔ EDM Somagepu olu ka juruba dasilen b'u la ye n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamanakuntigi yɛrɛ a nagakɔrɔlan na n'i ye ale kelen tɛ koyi fɛn min ye IBK yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ kuluba t'a sara o tuma maa tɔw yɛrɛ t'a sara o ministère ka taa fara Assemblée nationale kan institution EDM ka juru min bɛ jamana cakɛyɔrɔw la n'o ye faamaw yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ ye miliyari 42. Bon, journaliste Sedou, là, tu éveilles encore une partie de mes sens. Énergie Kadjourou. 42 milliards. Il fut un moment, il y a un jeune cadre qui a été nommé directeur de l'énergie. Maron Yaklibala. Koulibaly, Dramane Koulibaly. Dramane Koulibaly. À l'époque, ORTM, Assemblée nationale, ministère, les hôpitaux. Mama Beni Djourubila a Tara Kouratega Bella. Et il a mis les gens en demeure de payer. À l'époque, on a pu. Ou c'est que je ne me rappelle pas du nom, mais ça va dans les milliards. Mais on enlève ce jeune garçon. Mais non! Donc là, il était une femme, nous n'a quoi. C'est qui va connaître mes wortemna. Ah bon? Ah, c'est un blade qui a wortem comptable. Kabashi Bejo. Kabejo. Ah, c'est qui go bisaka, c'est oui, il y a un comptable wele. Kota million que menani sara. Mais voilà. Comptable tara million que menani sara. Kaboli kana. Unana kala tukuno duguseje. Anana tukuni. Mais justement. mais non. Ayatke. Bon, il y a go madoko mungara. Utara million que me woro sara. Jean Sedou. Ni Sekene, si moi j'étais IBK à l'époque, ce jeune garçon-là, Mba directeur premier ministre de. Et auto fait où? Bon, voilà. Bon, qu'est-ce que tu veux? Mami nana qui deme ka barala, ibo gain. Nam. Allez, à te charger de mission de ça. Donc, Dramane. Je pense pas. Ou y'a beau faire belle. Non. Dramane mbora bara de la France. Ngou tara no fedi. Ah bon? Ou tara no fait France. Un jeune cadre. Fala a bɛ wari min sɔrɔ Faransi a t'o tila sɔrɔ yan. Ayi. U y'a nɛgɛn ka na n'a ye. Kana kalo damadɔ dɔrɔn. A ko ni Mali don min na. Kalo damadɔ dɔrɔn. Mais heureusement, je sais qu'il est retourné en France. Bon, Gébé wuli ninnu bɛna bilen yan. O tina. Des cadres comme ça, est-ce qu'il bɛ se ka nin sɔrɔ ka na tugun? U ma fɛn kɛ, u ma foyi tiɲɛ, mais u bɛ ka baara k'a ɲɛma. Ka tila k'a humilier k'a gɛn ka bɔ baara la. Et pourtant, les résultats sont là. Mais non. Mali don. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko énergie du Mali kelen miliyari 42 o juru bɛ an ka jamana a cakɛdabaw la n'o ye jamana institution ye u balen bɛ k'a sara sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔrɔn tɛ fɛn min ye telefonisow ye u ka juru baden de dasilen bɛ maa caman na sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ don fɛn min ye wulikajɔ minnu n'olu kɛra fɛn min ye jamanakuntigi président Ibrahim Boubacar Keita a bɛna waati min na a y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen sabula fɛn min ye coup d'état wagati la tiɲɛni dɔw fɛnɛ kun kɛra mun fɛnɛ nana ka na fara IBK yɛrɛ doni kan sabula Amadu Aya Sanogo n'a nɔkamaw waati min na u ye Amadu Tumani Ture gɛn ka bɔ fanga na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye nin katikaw ye olu kɔni ye jamana kɛ Bafa ni Kilicɛ ye n'u kun ye soirée kɛ u ye mesu kɛ wala u ye casiers commandé a sumalen u b'a n'a fɔra ka facture kɛ jɔn tɔgɔ la u b'a fɔ palais de Kuluba mun sumalen casiers yaya de y'a sɛbɛn dɛ mun casier toutes les notes de leurs frasques et orgies d'alcool et autres mesures en charge du palais angami yaya de y'a sɛbɛn dɛ ne ko ko casio y'a fɔ yɛrɛ de n'u ye fɛn o fɛn commandé n'i ko on fait la note au nom de qui facture bɛ kɛ jɔn tɔgɔ la Kuluba bien Bafa ni Kilicɛ ouais
sɛbɛnnikɛla ko o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ hali fɛn min ye accord cadre min n'o signé na Wagadugu o tɛmɛnen kɔfɛ Amadu Aya Sanogo n'a nɔgɔmaw kɔni ma jɔnkuda bila foyi minan kɔnɔ olu kɔni kun fɛ olu de ye palais fɛn o fɛn bi taa Kati dumuni fara fɛn wɛrɛ kan u k'a bɛɛ lajɛlen de ka kɛ Kuluba tɔgɔ la u ye fɛn o fɛn kɛ Kati ye u y'a bɛɛ lajɛlen bila Kuluba ka dépense la u ye fɛn o fɛn dun u ye fɛn o fɛn kɛ mobili o mobili sana mobili o mobili bolila a bɛɛ facture Kuluba o facture de nana dasi ɲɔgɔn kan fo ka tɛmɛ miliyari caman kan Allah a kɛra baara ye sa Yohani Seydou anw ka nin jamana in ka ko caman b'a jukɔrɔ dɛ Yaya ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi fɛn min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye président Ibrahim Boubacar Keita ale nalen kɔfɛ ale kun kan ka juru ninnu sara k'u ban a yɛrɛ k'a taabolo yɛlɛma ale nana ale ye kura fara a kan sɛbɛnnikɛla ko ale yɛrɛ wari min bi d'a ma gindo la caisse noire o bi miliyari 16 bɔ sabula fɛn min ye wulikajɔ minnu bi kɛ IBK yɛrɛ a ka fɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bi don a ka avion na nafolo min bi don a ka avion na kalo kalo miliyɔn 250 o kɔni bi don IBK ka Boeing in na a ka wuli ka taa ni ka segin kɛ cogoya min ka d'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye IBK yɛrɛ a bi nafolo min dun a n'a bi nafolo min bɔ jamana kun a giriyara fɔ ka taa fɔ ko a to ten fɛn min ye jamanakuntigi ye n'a yɛrɛ ma jateminɛ kɛ ka dɔ bɔ a ka dunda la fɛn min ye jamana ye a bɛna bɛn a disi ka pi sabu maa minnu b'ale nagakɔrɔ diɲɛ don o don olu bi o ɲɔgɔnna de kɛ u bi jamanakuntigi ladigi sɛbɛnnikɛla ko ni dutigi y'i bila cogo min siga foyi t'a la dudenw fana b'o taama se kɛ kɔni kɛlen bɛ sababu ye hali IBK yɛrɛ ka avion san cogo min n'a kɛra mankan ye sɔngɔ bɛɛ lajɛlen fɔra la dɔw ko miliyari 16 dɔw ko miliyari 17 dɔw ko miliyari 20 maa caman bɛ yen minnu kɔni bɛ yen n'olu y'a dɔn k'a fɔ ko in kɔni ye janfaba de ye o tuma n'a ma ɲɛ o kɔ ni jamanakuntigi yɛrɛ bɛ nin kɛse in na o tuma an yɛrɛ k'an sago kɛ sabula maa kelen ta tɛ jamana ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ko in ye a tɔ bɛɛ lajɛlen nana juguya waati min na o de ye Ben Barka waati min n'ale taara ka kɛ secrétaire général ye présidence la o tuma ale ye da de waasa fɛn o fɛn bɛ n'a kun balannen bɛ ko IBK ti sɔn a ma o tuma Ben Barka ale ye bɛɛ lajɛlen ja gɛlɛya wari bi cɛ cogo min ka bɔ ten a bi cɛ o cogo kelen la ka bɔ ten sɛbɛnnikɛla ko a ko nana kɛ sababu ye fɛn min ye juru ye k'a yɛlɛ présidence la fo kana se miliyari 4 ma an bɛ don min na ko bi maa caman bɛ yen minnu kɔni ye fournisseur ye minnu da ye dumuni ye minnu kɔni da ye minɛnw ye fauteuil ni café ni bɛɛ lajɛlen juru de dasilen bɛ an k'a dun dɔrɔn jamana tɔgɔ la Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Yohani Seydou k'a dɔn maaya ye hakili ye Yohani Seydou k'a dɔn maaw tɛ jɛ ka kelen ye jamana kɔnɔ i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka dulon ni i k'a dɔn a la nafama an ka taa fédération en sardine min ye diinɛ i k'a dɔn a kɔkɔrɔma dunbaw ye Yohani Seydou k'a dɔn minnu ko Ala minnu ko kira min ye Usumani Madani Sherifu Hayidara an b'i dɛmɛ i k'a dɔn Ala ka baara la Yohani Seydou o yɛrɛ jɛkulu a kolomaba dɔ ye i k'a dɔn Fadi bara ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'o y'u ka comité min bɛ Jelebugu la hakilinaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛdɔnni kɛ ka ɲɛfɔli kɛ Yohani Seydou janvier kalo tile 12 nata o bɛna kɛ ɲɛnajɛ ye ɲɛnajɛ min ni dunundi fɔ bala tɛ fɔ nka hakili jigin ani kuranɛ kalan ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma Usumani Madani Sherifu Hayidara i k'a dɔn u bɛna wele ka taa kɛnɛ kan diinɛ ɲɛmaw laadatigiw i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛna wele i k'a dɔn Haut Conseil président ba n'o ye Usumani Madani Sherifu Hayidara a ka wulikajɔ ni cɛsiri minnu bara ka kɛ hadamadenya sabatilen ye ani silamɛ diinɛ dɛmɛni na u bɛ taa dɔ fɔ a la Yohani Seydou k'a dɔn dɔ fɔ in o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara hakilinaw kan n'o tɛ Usumani Madani Sherifu Hayidara a ka cɛsiri ni wulikajɔ jamana kɔnɔ a barika bonyana Mali yɛrɛ dilanni ani malidenw bɛnni Yohani Seydou k'a dɔn dandow la n'i hakili b'a la i k'a dɔn Usumani Madani Sherifu Hayidara waati la a kun ye wulikajɔba kɛ wulikajɔ min n'o kɛra sababu ye SEMA ani plateforme yɛrɛ Kidal olu ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa a kɛra sababu ɲuman ye min ye politikimɔgɔw ye janfaba ni gɛlɛba min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o caman ka duga hali ni hakili bɔra i bɔra k'i da fɔ Amadu Aya Sanogo min ma kuma min n'u ye fanga in daraki faama ni minisiri min minɛna k'u don kaso la Amadu Aya Sanogo fɛ ale de wulila ni ka taa kankari da kɛ a ka sabali k'i bolo bɔ mɔgɔw kana i k'a dɔn jamana na waati don sɛbɛnnikɛla ko a ko hali kɔsa in na min ye maliden minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa Mauritanie
Mauritanie Niger Burkina Faso a ye dɛmɛ minnu da k'olu sɛgɛrɛ jɔnni sedu k'a dɔn a bɔ foroba kɔlɔ sɛni o caman de an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na dɔgɔtɔrɔso ka taa se i k'a dɔn kɛnɛbaw min ye kolongo ye k'o walankata k'a kɛ fiyɛfiyɛ ani cikɛyɔrɔ ye zone de Niger kɔnɔ Usmane Badara Sherifa Haidara a ka ɲumankɛ bolo danda la min ye Amadu Jara ka fɔ ye a ko min ye a bɔ Fédération Ansardine o nin kɛnɛ in kɔni labɛnnen b'u bolo nin kalo tile 12 ni Ala sɔnna a ma waasa i k'a dɔn silamɛya hali bi bolofara dɔw bɛ o ɲɛ ka fɔ nin ye sɛbɛn an ye min bɔ l'indépendance kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tɛmɛra waati korona yɛrɛ waati maa koro a ti bila fo ŋa nin kelen lakali i k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi min ye pomme de terre a gɛlɛyalen don ŋanamuŋanamumaw ni feerejugu kɛbaw u t'an bɛ nkalon da GDSM na ko GDSM de kɛn bɛ sababu ye ka pomme de terre gɛlɛya nkalon jɔli sedu nin waati in na san o san GDSM ale kɔni kɛlen bɛ ka na ni américains ka machine badenw de ye minnu bi sɛnɛba kɛ ka pomme de terre yari fa bɛɛ lajɛlen la ale de kɛra sababu ye pomme de terre ka kɛ 2 dɔrɔn min an ka jamana kɔnɔ ni hakili b'a la Moriboni Moriboni do dɛrɛ Moriboni Segukaw ka Moribo Keita Moriboni GDSM Moribo jɔnni sedu i k'a dɔn dankɔrɔba a ko dugukolo tɛ nkalonda maa na i k'a dɔn fiyɛfiyɛ min tigɛlen don a bolo bi k'a sɛnɛ nka pomme de terre gɛlɛya bi Moriboni tɛ sabula ni hakili b'a la kɔsɔ in na i k'a dɔn Bamajuw taara ɲɔnɛyan fan fɛ i k'a dɔn Moribo ka yɔrɔ dɔw bɛ yen u taara wa bin o yɔrɔw kan kabini o kɛra gɛlɛyamisɛnnin donna pomme de terre la ale de ye pomme de terre feerekɛba ɲuman yɛrɛ ye i k'a dɔn pomme de terre gɛlɛyalen i k'a dɔn Moribo a ka yɔrɔ caman de bɛ yen Bamajuw kɛlen don k'u banbɔ o kan yɔrɔ minnu diɲɛna minnu kɔni bɛ a wa feerejugu kan ka kɛ olu nisɔndiyara sabula olu bɛ taa ta yɔrɔ wɛrɛ la ka na n'a ye pomme de terre man ɲi i k'a dɔn a sɔngɔ ka gɛlɛn i k'a dɔn u b'a fɔ Moribo wa Moribo de bɛ na ni ale de y'a gɛlɛya koyi a bannen don ka pomme de terre feere nkalon don GDSM a k'a ladeli ye fɛn min ye bi maliden bɛɛ lajɛlen ka pomme de terre dun 2 dɔrɔn mɛn na wa a bɔra k'o laɲini min kɛ a natɔ don dɔɔni sabula wulikajɔ ni cɛsiri bolo dalen don GDSM fɛ waasa pomme de terre ye i k'a dɔn a ka nɔgɔya farafinna yɛrɛ Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi farafinna bɛɛ k'a sɔrɔ nin ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le triomphe kɔnɔ a ka bi bɔli la